balima cɛ ni muso denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan minnu bɛ mali kɔnɔ o ni mali kɔ kan an b'aw fo dante foli min na aw ka émission kɔranden don n'o y'aw ka émission mandi ye o émission tɛ dɔwɛrɛ ye o ye un tour chez nos stars anw bɛ wuli mali kunnafoni.net mɔgɔ anw bɛ se an ka starbaw ma bi an bɛna surprise kɛ abawani na an b'ale ka da la yan nɔ donc an n'ale bɛna baro dumani kɛ aw k'aw su tantɔ dɛ. An tile somɔgɔw bɛ di abawin bɛ yan a dalamani mali kunnafoni.net mɔgɔw de don awɔ kan jumɛn de b'aw da yan aw lafiyalen aw bɛ bɛɛ la d'accord awɔ gel dira an ma an y'an tɛgɛw ko an ye fɛn bɛɛ de kɛ aba ça va bien alhamdulillah ko bɛ cogo di bon baasi tɛ ala barika la ça va i dalamanba ni nama yɛrɛ de don dan donc aba kojugu tɛ an ka émission kuranin de don un tour chez nos stars i yɛrɛ y'an nana surprise ni k'i la bi o diyara yan n kɔni ɲɛ b'aw n'aw ka caméraw ni microw natɔ la ok d'accord aba yɔrɔ an ka daminɛ i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an ye dɔɔni yan bon ne ye Laji Burama ye ni n ko Laji Burama n b'a développer moi je réponds à l'identité Sango Ibrahim m'a fama alias Saba Wey bon o ye misiki tɔgɔ ye et puis o ye n tɔgɔ ye quoi n bɛ se ka sɔrɔ tɔgɔ minnu kɔni na n'olu bɛ fɔ ma o y'olu ye tala kalanko taga sira ninnu na aba tɛ kalan na walima ni cogo min na aba bɛ se ka da dɔ la ko walawala non bon sisan n bɛ min na o ye misiki ye sinon kalan kɔni n ye kalan kɛ bon sisan n bɛ yɔrɔ min n tɛ kalan na parce que n ye kalan kɛ donc n bɛ yɔrɔ min sisan n bɛ fɛn min na je suis passionné par la musique n bɛ ka musique de kɛ sisan fɛn min bɛ n bolo comme baara sisan o de n bɛ k'o de kɛ o de ka di n ye sisan n bɛ yɔrɔ min fɛnɛ d'accord donc kalanko taga sira ninnu de ko don hali bi i ko k'i ye kalan kɛ donc i tilala j'espère que diplôme dɔw bɛ yen walima ni fɛn minnu don i t'i da don la dɔn bon diplôme bɛ yen n ye kalan kɛ n ye diplôme dɔw sɔrɔ n ye diplôme dɔw valider mais n ma tila pepepepepepe i b'a fɔ a ɲinina fɛ n ka se k'a kɛ ka tila ka se fo niveau min na i m'a faamu sinon n ye diplôme dɔw sɔrɔ diplôme minnu bɛ yen bi n'a bɛ se ka baara kɔni d'i ma olu diplôme bɛ n bolo n bɛ se ka baara kɛ ni diplôme minnu ye bi olu bɛ n bolo ala barika la an y'a ye aba kun tunna kɔfɛ a bɛ bali mun na aba sina ka poyi ka bɔ ten n'a ka mixtape kuran ye cɛ ko ni si ma bali na aba i t'o ɲɛfɔ an ye dɔɔni bon a ma bali ne la nka balila mɔgɔ caman na dɛ i m'a faamu wa mun na parce que artiste tɛ se ka tunu sa ni artiste tununa dɔrɔn a bɛ ka ko dɔ de labɛn i m'a faamu wa ne bolo quoi o ye ne ka logique de ye quoi ça c'est moi ma manière de voir les choses bref ne ye n ka mixtape kɛ n b'a kɛ tuma min na a y'a sɔrɔ n ka album kɛra a ma mɛn après n ye single dɔw di donc n y'olu di olu single bɛɛ y'a sɔrɔ n bɛ ka n ka mixtape préparer pour que n b'olu di pour que ni n ka fanu kana fama i m'a fama ni n ka fanu kana fama o de kɔnɔna la n ka son dɔ nana ni ne ni n ka fanu famana ne tun bɛ baara de la donc o nana o wagati de ka n'o fɔ o y'a sɔrɔ n bɛ ka n ka mixtape préparer i m'a fama donc n tagara n tununa o de posi kɔnɔ nin si ma bali n'a nana parce que ne tun b'a dɔn fɛn min bɛ ne bolo ka na cɛ a bɛ bali mɔgɔw la mais fɛn min bɔra i yɛrɛ fɛnɛ wɔsiji la o tɛ se ka bali e yɛrɛ fɛnɛ la faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma la mais aba i ka dɔnkili kɔnɔna la cɛ dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ i b'a fɔ ko Mali rap ko tiɲɛna k'u bɛ Paris k'u n'u ka marque ninnu k'a bɛɛ chinois aba o tɛ clash ye non o tɛ clash ye i m'a fɔ clash kana wuli ye sira ye o i m'a faamu wa i bɛ ko min na ni t'o ɲɛdɔn i bɛ siran dɛ est-ce que i bɛ k'a faamu bon an kɔni ka laɲini tɛ clash ye et puis ne ka talent tɛ ne permettre ka clash kɛ parce que ne ka wagati ye wari ye quoi est-ce que i bɛ k'a faamu clash kana kɛ quoi ni n ko ko
classe tɛ o sira in quoi classe dun i m'a faamu classe dun ne de y'a fɔ wa siran ne tɛ siran fɛnɛ quoi ni n ko o tɛ voilà aba komi e ko k'e yɛrɛ y'a fɔ ka ban donc an bɛ fɛ ka dɔn n'a sɔrɔ i kan bɛ dɔ de ma wa walima n'o ko bɛ cogo di i bɛ se k'o walawala mais à l'heure la sisan a digilen don min na o yɛrɛ de ko don i m'a faamu a digilen don min na sisan min bɛ ka e ni ne lajɛ sisan n'a b'o tɔɔrɔ dɛ o don kɛ o yɛrɛ de don faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma la aba coronavirus ko in ma nɔgɔn dɛ voilà e ka confinement wa e bɛ k'o kɛ cogo di de tantɔn kɔrɔ tɛ ka digi la walima ni cogo min na i bɛ se k'o ɲɛfɔ an non bon o yɔrɔnin na an ka la ni tiɲɛ fɔ confinement in a ma nɔgɔn a kɔni bɛ ka digi bɛɛ la mais mesures sanitaires taara k'a jira k'a fɔ bana in bɛ yen bon kɛlɛcogo min bɛ bana in na fura yɛrɛ tɛ bana min na n'o kɔni fɔra i ye i kan ka siran justement donc o togoya la ne bolo u ko confinement in fɛnɛ b'a to a tɛ propager kosɛbɛ ka mɔgɔw sɛgɛn i b'a fɔ an ka laɲini tɛ a bɛ ka min kɛ jamana tɔw la donc n'i miiri o ma a bɛ ku i fɛ sinon kɔni confinement in ma nɔgɔn mais ne kɔni bolo bɛɛ k'a respecter parce que a fɔra k'a bɛ ka ban dugu dɔw la bi a bɛ ka nɔgɔya dugu minnu na bi olu ye confinement respecter de donc moi je conseille tout le monde an ka confinement respecter c'est juste un bout de temps i m'a faamu n'a wagati dun a bɛ tila ka tɛmɛ i m'a an kɔni ka laɲini ye min ye ala bɛ se ka bana in kunbɛn an kan cogoya min na parce que bana in kɔni bɛ ka tiɲɛni min kɛ a dogolen tɛ mɔgɔ si la donc ne bolo olu ye ne ka point de vue ye quoi. D'accord donc aba faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma la mais awa an bɛ yɔrɔ min na ko bi n'a fɔra k'an ka classement kɛ Mali rap kɔnɔna la e yɛrɛ b'i yɛrɛ bila place jumɛn de la fɔlɔ mais e yɛrɛ bolo san e yɛrɛ bolo san ayi aba ne ye question in poser e de kun ko ka classement kɛ sa e yɛrɛ bɛ ne classer position jumɛn na sa e k'o fɔ ne ko question ne de ye n ka question ne de bɛ question poser kama ayi ne kɔni b'a dɔn e bɛ se ne b'a dɔn e bɛ se ayi se to ye e bɛ jɔn de la min bɛ se ni n bɛ segin n ka question kan aba an bɛ wagati min na i ko bi n'a fɔra k'i ka Mali rap ka classement kɛ e bɛ combien place de la e yɛrɛ bolo bon n'i ko k'an ka classement kɛ ne ye hors classe de ye quoi ne tɛ classe yɛrɛ i tɛ ne classe yɛrɛ quoi cogo di tantɔ i da don la i ko walawala c'est à dire que kɛlɛ bɛ fɛn fɛn nɔfɛ level fɛn fɛn nɔfɛ ne n'o level ka jan yɛrɛ de quoi i bɛ k'a faamu ne ye hors classe de ye quoi hors classe yɔrɔ quoi soit hors classe ye a t'a nin t'a la quoi nin tɛ classe yɛrɛ quoi est ce que i bɛ k'a faamuya classement jɔyɔrɔ ko kɛlɛ ninnu non n'i y'a faamuya sisan i ka kuma b'a jira e tɛ se ka bila classement in fɛ parce que e ni tɔw yɛrɛ tɛ se ka comparer yɛrɛ bilen quoi voilà kɛlɛ bɛ jɔyɔrɔ min nɔfɛ o tɛ fɔlɔ o tɛ place numéro 1 de ya bon kɛlɛ bɛ o numéro 1 min nɔfɛ bon ne bolo o niveau halisa o bɛ duguma dɔɔnin quoi ne quoi n'i ko ne yɛrɛ k'an yɛrɛ classer quoi ne bɛ n yɛrɛ classer de k'a f'i ɲɛna quoi kɛlɛ bɛ place fɔlɔ min nɔfɛ i b'a dɔn écart de long métrage min bɛ ne n'o cɛ 100 o ye ça c'est des années est ce que bɛ k'an faamu donc a bɛ komi e dalen don i yɛrɛ la yɛrɛ ne tɛ numéro 1 yɛrɛ ne bɛ se ka numéro 1 dilan quoi min bɛ fɛ ka kɛ numéro 1 o bɛ na ne b'i dilan quoi moi je suis pas le numéro 1 mais moi je peux fabriquer un numéro 1 quoi i bɛ k'a faamu ne taalen don quoi ne hors classe de ne t'a la yɛrɛ quoi donc Mali kunnafoni.net layɛlibagaw aw bɔra ka Aba Wani ka nin kuma mɛn a ko n'a fɔra ka classement kɛ bi Mali rap kɔnɔna la donc ale yɛrɛ tɛ se ka don classement in na cogoya si parce que numéro 1 ale yɛrɛ de b'olu fabriquer donc faamuyali sɔrɔla a ka nin kuma in na an bɛ continuer n'an ka kow ye hali bi donc Aba ko bɛ yen dɛ ko bɛ yen dɛ a bɛ komi Aba dalen don a yɛrɛ la toro ayi dɛ san de don namara tɛ ne ta la o ne ko n ko fɛn dɔ bɛ yen quoi ne bolo o de ye an ɲɛ don ɲɔgɔn na dɔɔnin quoi i bɛ se k'i da don fɛn na o walawala dɔn dɛ i b'a dɔn ko face à face tun man ka dabila Mali la o Mali la sa fura kan ka bɔ ko n'a dɔnbaga de cɛ quoi ka taa studio kɛ concert kɛyɔrɔ la wa studio dilan quoi i m'a faamu biti dilanna bɛ biti dilan san an bɛ dɔnkili da san n'a y'o kɛ san min ye numéro 1 o fana bɛ dɔn san a tɛ tɛmɛ nin kan mais Aba Mali rappeur bɛɛ la sisan nɔ jɔn de ka collaboration diyara e yɛrɛ
non bon ne ni fɛn fɛn collaborer la a diyara ne ye kosɛbɛ est-ce que bɛ k'an faamu ne ka fɛngɛ ka collaboration ninnu kɛ c'est rare parce que o fɛn ninnu filɛ nin ye soit i bɛ ne bolo n'i bɛ don la a kɛ wagati min na a bɛ aw bɛɛ arranger wa a kana na collaboration kɛ parce que mɔgɔw ɲɛ kama ne t'olu fɛn ninnu fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ des années et des années ni artiste minnu collaborer la artiste dɔnnenw a ka dɔgɔn mais ne ni artiste minnu bɛ collaboration kɛ généralement i t'a sɔrɔ mɔgɔw don mɔgɔ tɛ mɔgɔ minnu dɔn mais ils sont bourrés de talent b'u la donc artiste ninnu olu bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na u ni jɔyɔrɔ min ka kan o y'a sɔrɔ voilà ne bɛ se ka collaboration kɛ k'olu dɛmɛ i b'a fɔ n dɔgɔninw ani n yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen n dɔgɔnin t'i ye yɛrɛ mais n b'a dɔn talent b'i la i bɛ jɔyɔrɔ min na i bɛ se ka tɛmɛ nin bɛɛ kan donc ne bolo o artiste ninnu ka collaboration ka di ne Aba ye bi kosɛbɛ. D'accord faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma la Aba an y'a ye sɔrɔ i ye statut dɔ bila mɔgɔ yɛrɛ ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ mɔgɔ caman ma statut in faamuya a bɛ comme dɔ de ye message ci ma k'a f'i ye ko je t'aime plus que mon père et ma mère donc Aba i t'i da dɔ la i ko walawala dɔɔni. Tiɲɛ n'o kɛra ne bolo ne bɛ n kanubaga bɛɛ fo n bɛ n ka fan bɛɛ fo diɲɛ kun ani diɲɛ kun parce que kanu sara ye kanu dɔrɔn de ye diɲɛ kɔnɔ wari tɛ kanu san foyi tɛ se ka kanu san mɔgɔ bɛ nin fɔ ka bɔ a da yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛna o kanu sera nin ma est-ce que i bɛ k'an faamu donc ne yɛrɛ kɔni san dugukolo kan fɛn min ka di ne ye fɛn fɔlɔ min ka di ne ye o ye ne bangebagaw ye mais mɔgɔ b'a fɔ yɔrɔ min na i ka di ka tɛmɛ bangebaga kan ne bolo o kanu o tigi a b'a jɔ hali ni saya cɛ tellement a y'i kanu donc o kanu kelen ala ko o to ne ni u bɛɛ lajɛlen cɛ i bɛ k'a faamu ne bɛ se k'o kanu sara ni kanu fɛnɛ ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ sa a tigi nɔfɛ quoi ne fɛnɛ bɛ sa a tigi nɔfɛ. Ok da Aba donc Aba ne kelen tɛ dɛ fanu an lalibagaw bɛɛ de ko ka ɲininkali k'i la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi san e yɛrɛ Aba n'a sɔrɔ i furulen don wa ou bien si tu es célibataire i k'i da don la i ko walawala. Cɛ o ye togoyaw ye dɛ bon n furulen tɛ i m'a faamu n furulen tɛ mais ko in man ka mɛn tuguni i m'a faamu an bɛ sigi o sigi la sisan an bɛ k'olu jate minɛ an bɛ k'o kow de jate minɛ i m'a faamu. mais Aba a kɛra cogo o cogo kɔni ne kɔni b'a dɔn i b'a sɔrɔ dɔ bɛ kɛrɛfɛ walima fɛn ni i t'a isa i diya sa. Bon n bɛ ka n tilen o i m'a faamu n bɛ ka n tilen o bon sisan ni kɔni ko ko furu in yɔrɔ furu in kɔni tɛ yen sa mais jateminɛw don an bɛ ka jateminɛ quoi parce que ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni quoi donc an bɛ k'o jateminɛ mɔgɔ kɔni tɛ se ka kɛ i tɛ se ka furu i m'a faamu kuma de ye ko bɛɛ an kɔni b'a wagati la a wagati sera. mais kɛ Aba ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ an bɛ fɛ k'a dɔn de sisan nɔ certes i ko k'i ma furu mais jate dɔw bɛ i kɛrɛfɛ ou bien a mana kɛ cogo o cogo dɔ kɔni bɛ yen o. dɔw bɛ ka jate minɛ i m'a faamu. mais dɔ tɛ yen ka ban. a bɛ ka jate minɛ quoi dɔw bɛ ka jate minɛ quoi. ok an lalibagaw anw fɛn fɛn bɛ yan lajɛ nin wagati in na Aba kɔni ko k'a furulen tɛ donc aw fɛnɛ min bɛ yen n'a sɔrɔ vous-même vous êtes célibataire donc vous pouvez en profiter a ko k'an ma muso ta fɔlɔ wa ko fɛn fɛnɛ tɛ kɛrɛfɛ Aba n'i ye karalasi yɛrɛ ma anw kɔni anw bɛ taga. jateminɛw don i m'a faamu ko in bɛɛ ka di basigi la i m'a faamu furulen tɛ yen sa nka ko in a bɛ sen kan quoi a bɛ sen kan an bɛ k'a jateminɛ you know an bɛ k'a jateminɛ ni ko dɔ bɛ yen dɔ tɛ yen i m'a faamu o bɛɛ ye nkalon ye dɔrɔn quoi mais furu kɔni ma kɛ fɔlɔ furu ma kɛ donc an bɛ ka ko nin na ye ni basigi. ok Aba émission bɛna se a kuncɛyɔrɔ ma donc sisan nɔ n'a sɔrɔ welewelekan walima kuku un petit coucou k'a kɛ i diyanmɔgɔ dɔ la voilà. donc m'an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fana fo i b'a fɔ n ye kuma min fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko kanu sara ye kanu ye donc tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ i ye ne kanu a bila i kun na téléphone m'an cɛ a t'an cɛ an ka jan ɲɔgɔn na an ka surun ɲɔgɔn na kanu ye kanu de a bɛ dusukun de kɔnɔ donc i ka kanu fana bɛ yan nɔ
i m'a faamu ne yɛrɛ aba fɛnɛ bɛ sa i nɔfɛ donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n b'an dɛmɛbagaw fo n b'aw yɛrɛ fɛnɛ fo ala k'aw yɛrɛ fɛnɛ bolo mɛn aw ka baara la amina yarabi voilà donc an filɛlibagaw m'u fo n bɛ n kanubaga bɛɛ fo n bɛ n bangebagaw fo you know n bɛ n ka nɛgɛziw fo n bɛ bɛɛ fo quoi ne bɛ se ka bɛɛ fo de dɔrɔn a banna quoi. Ah, d'accord. Ah bah merci beaucoup. An filɛlibagaw donc nin tun bɛ dansigikɛ bi ani Abawani ka nin émission nin na n'o ye tɛ dɔwɛrɛ ye un tour chez nos stars an tun bɛ Abawani fɛ bi an n'a ye baro kɛ wa baro in diyara trop o la an b'a fɔ aw k'an bɛn n'Ala sɔnna aw ka émission wɛrɛ kan tuguni voilà aw bɛɛ bye.